cette année. Ame diradi la, ame malin bela jele fou, an kontan no bi, kada kan ana an seru an frère an bo du grenani ala yi an gaske be malima o kobay. Donc ame pari kono la. Donc bi aya kan ay no bi. Donc ame malin bela jele fou, vient be ana je mali kono ani mali kene mana la ame befo et an nana pari yan o mun kɔnɔna la bi an ye ɲɔgɔn ye an ye sogo dun ka to dun ka zɛrɛnw dun an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi donc an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo a ka video ninnu partager ka d'a kan an ɲɛ bɛ kunkolo minnu na ɲɔgɔn fɛ yan ni kunkolo ninnu a bɛ fama ka ninnu ye ɲɔgɔn fɛ voilà donc an nana an bɛ an balimamuso dɔ fɛ yen Madame de la Présidente Nasra Sako. Donc Gorobino Paris Gorobino amo bela jele fo boya era gelebele dagantigi eladi Jason me balaira rase balaira donc kati nunu woni ni nunu ala ni am yoro am gen saudi détrateur ali mapma rase balaira ah oh mind donc Dani billahi mati disi down disi la lante mo salam alaikum belebele de Paris dagantigi alaji Dani walidu dagantigi karamo Dani belebele o ga belebele Paris ka o ga belebele parantigi ni ngane mani kadira segendo yo paragambire balaira biya no Jason biya anga groupe no wala fana biya ka bo ga bela jele fona sasa ko madame de la présidente elle a invité bi kana na faddu mo model bela jelna kati ambi yere fo gi wali mondo kati ibora balila ina na usora be guni mi do mali kono mali ko nana nga foli ke magnifique kana ni jujongo no etan fla ura 12 mo caman fo cɛ ma n bɛ segin a kan yan n sigi o sigi yɔrɔ la pas question a bɛ non ne fura dama ne y'a deli wali kungo de la ɲɛ mɛ na a bɛ n ka video ye ne fura dama ne ma taa deli n yɛrɛ kungo la wa a bɛ se ka kɛ don kelen n bɛ taa deli n yɛrɛ kungo la mais n bɛ yɔrɔ min na ko n bɛ ala barika la mais cɛ in min y'a diya ne ye adamadenya a b'o de diya don mɔgɔ la wa n ka i ne ka ɲɔgɔn ye i y'a fɔ k'a latigɛ ko ala ni wura ale de ka visa ko ɲɛnabɔ k'i ka biye tigɛ kana n'i ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama i ye ne wele don min na ko i bi yan ne ko n ko ayi o k'an bulɔki de a kɛra wa mali voilà i bɛ to mɔgɔ min nɔfɛ kati waritigiw bɛ yen dɛ mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen nafolo b'u kun ka tɛmɛ wura kan mais adamaden ka to samara jɔsilaw nɔfɛ kana alors que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen kana wura nana ni mɔgɔ min ye yan kana ɲɛ jɔ yan kan ka segin ka taga dɔw b'a fɔ k'u b'o kɛ business ye milliardaire dɔw b'a fɔ fana b'o kɛ business ye ka sɔrɔ wari tɛ foyi ye a opportunité bi a fɛngɛ bi i b'a dɔn ko jɔn ye wara ye n'i ye wariko fɔ jɔn in ma ne b'a fɔ ko e b'a kalama dɛ n m'a fɔ n ko n ma ka bandiw ɲɛ don a la dɛ a donna ka montre min san e ɲɛnɛ magasin kɔnɔ joli don Rolex miliyɔn 100 ni miliyɔn joli ayi miliyɔn 100 ni miliyɔn joli maa min ye montre san miliyɔn 100 ni kɔ montre wa miliyɔn 100 ani dɔɔni mɔgɔ min y'o san yɔrɔ kɔni ka 5 miliyɔn affaire ou 2 miliyɔn kana n'i ye yan o t'o sɔrɔ mais hasidiw bɛ yen dɔw tɛ se ka kɛ o de kama n sigi o sigiyɔrɔ la n bɛ wura fo yɔrɔ anw ka foli n'anw ye mɔgɔw fo a bɛ kɛ dɔw hakili la kan nataw ni fɛn ka sɔrɔ hɔrɔnya an ye kuyate o mais ne bɛ ka goronew de wali ɲuman dɔn ale ye kuyate de an b'i fo non an b'i fo i ka faso kanu na parce que an bɛɛ ko in daminɛ ɲɔgɔn fɛ non an bɛɛ ko in daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ mali ko in daminɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye e sɔrɔ a la parce que anw y'a sɔrɔ jɛnɛ yɛrɛ bɛ segin kuma in kan ko mɔgɔ fɔlɔ min dɔnna ka tɔn ya parce que an tɛ se ka kɛ tɔn in tɔgɔ fɔli man d'aw ye mais comme an nana ɲɔgɔn ye jago an m'an da maga la sinon galama a tɔgɔ fɔli man ne yɛrɛ tɔgɔ fɔli man ne olu fɛn ninnu ne bɔra o kɔnɔ quoi
anw bɛ ɲɛtaga de ɲini mais fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i lasegin kɔfɛ ala k'an kisi o ma anw t'o la an bɛ ɲɛtaga de ɲini sinon fɛn in tɔgɔ fɔ man di mais n'i ye fɛn in tɔgɔ fɔ mɔgɔw b'a dɔn i m'a faamu sinon a ka bɔ ne da kɔnɔ a tɔgɔ man di parce que n fana barikalen don o ma bi i m'a faamu n'i barikara i b'i mabɔ barika tɛ ko min na i b'i mabɔ b'o la voilà sinon Kati filɛ depuis i y'a daminɛ ni dɔw b'a fɔ k'i ka dɔgɔ o wagati o tun ye sɛgɛn na baara ye non mena i bɛ lamɛn de n fana bɛna i bɛ tila ka ne questionner o non Kati ni sɛgɛn bɛ mɔgɔ la ne ko e jɔ sa an bɛ foli de la ne bɛ waa ne foli ni sɛgɛn bɛ mɔgɔ la a ma fili ma tɛ o baba ne tun bɛ baba kamara gosi wagati min na ne tun bɛ baba kamara gosi wagati min na ne finenba o y'a sɔrɔ lahara nɔgɔ bɛ ne kan baba kamara bɛ t'o video ta o foto ta ka na ne yɛrɛ ɲɛ kumunenba n bɛ yɔrɔ min na dibi bɛ yen n bɛ yɔrɔ min na dibi bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen ne finen don hɛrɛ tɛ n farisogo kɔrɔ mais n bɔra nɔgɔ la alihamudulilayi mais ni mɔgɔ bɔra i b'o tiɲɛ de fɔ o de ka di ne ye sinon i bɛ yɔrɔ min na bi i ye denmisɛnnin ye alihamudulilayi ala ye muso d'i ma alihamudulilayi ka den sɔrɔ o de ka ɲi denmisɛnninya yɛrɛ la ka tila i yɛrɛ i ka Kati 24 ka na ni idée ye denmisɛnninya la c'est à dire fɛn de b'i bolo entreprise dɔ de b'i bolo entreprise min ka girin kojugu i b'a dɔn o bɛ développer cogoya min na entreprise a bɛ développer cogoya min na Kati 24 in développer cogo i ni faama minnu ni mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i yɛrɛ ye fɛn caman faamuli tɛ yen kɔnɔna la ani i ka Mali kanu ani tiɲɛ i ka faso kanu o de y'an se ɲɔgɔn ma sinon ni faso kanu t'i la e ka bɔ Mali la ka na e n'anw tɛ ɲɔgɔn ye dɛ sinon an y'a mɛn ko n tɔnɔ turunin nana yan k'aw jɔn an n'anw tɛ ɲɔgɔn ye parce que n'anw bɛ ɲɔgɔn ye c'est autre chose mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔ anw b'i nɔfɛ parce que i ye jamana in kanu jamana in liti caman bɛ i donna la ka faransi kɔlɛ kɛ yan k'i gosi yan o bɛɛ kɛra yan dɛ mais jɔn i ka to tiɲɛ nɔfɛ e bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ yɔrɔ min na bi fo bi e yɛrɛ Kati mɔgɔ dɔw b'i bolo baara la i fana b'u sara ka tila ka entreprise wa bientôt i ka studio belebele kura in i bɛn'o fana dayɛlɛ o bɛɛ tɛ tanto dɔ yan n'an ka kuma fana an bɛ yɛrɛ tanto an kɛrɛfɛ yan parce que non o ye fɛn dɔ de ye ka yira mɔgɔw la u ka baara kɛ ja mɔgɔ bɛ se ka na Faransi yan ka na Faransi n'a ma se yɛrɛ yira la ne b'o fɔ bɛɛ ye n ka minnu bɛ Faransi aw minnu bɛ Mali la i yɛrɛ nana ye yan n ko mɔgɔw kana complace aw ye anw bɛ ɲɛbɔ aw fɛ parce que fɛn min bɛ yan tile damadɔ kɔnɔ e yɛrɛ y'a ye i bɛ fɛn caman faamu e tɛ photo ta ka bila ko natɔ don Faransi dɛ n'e nana e ti yala yala ko ko nana Faransi dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen anw tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ ja Faransi taga o y'olu bolo fɛn ye Faransi sɔrɔ ko kelen baara banna dɛ n bɛna Faransi Kati foyi tɛ Faransi yan an ye mun dun yan i ma to dun o to tɛ Mali la donc yan nɔ Mali la a jateminɛ ni anw ye yɔrɔ bɛɛ de nin yɔrɔ la yɔrɔ an filɛ salon kɔnɔ nin ye salon belebeleba de ye wa nin y'an ka dukɛnɛmala ye nin y'an ka kare kɔnɔla ye an ka fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ yan bon Faransi bɛ tan de mais dɔw bɛ yen n'olu natɔla don katakatani tigiw kuturu pusilaw bɛɛ de bɛ wuli n bɛna Faransi ka yira olu kunkolo la ko n nana Faransi fɛn la alors que mɔgɔ bɛna Faransi d'a ma k'i ka mission réussir ka tila ka segin ka taga donc Kati an b'i fo k'i bienvenue k'i fo k'i waleɲuman dɔn yan'an ka don babu kɔnɔ kuma ma ye mɔgɔ kelen da an bɛ kuma di tɔw ma nin ye Bala Yira bɛ yan n bɛ kuma d'a ma foli min b'a fɛnɛ bolo ka ɲɛsin ma voilà an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Nasra ka so bi Asumaw Bagayɔrɔ bɛ yan Kati 24 Dani de Paris Jason an bɛɛ lajɛlen bɛ yan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun kosɔn faso ko wa hali bi an bɛ dugawu kɛ faso kanu min y'a lase ɲɔgɔn ma Ala k'o kanu to Ala kana tigɛ ɲɔgɔn na an bɛ cɛsiri min na an ka dɔ fara a kan mɔgɔninfin mɔgɔw bɛ k'i fɛ kun dɔ de kama o kun tɛ dɔwɛrɛ hɔrɔnya ni mɔgɔninfin kɛra hɔrɔnkolon ye maa si tɛ k'i fɛ bon an bɛ sira min kan n'o ye i y'a faamuya b'a la tiɲɛ sira an ka continuer o sira fɛ parce que maliyɛn den bɛɛ y'an kanu o de la an ka dɔ fara tiɲɛ labatoli kan an kana nin sira in bila dɛ nin sira in de bɛ laban sabu an ka continuer nin sira in fɛ bon n tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ kuma di Jason ma. Jason kuma b'i bolo. Voilà ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi alhamdulilah an bɛ Ala tanu
ani an balimakɛ bɛ yan nɔ Kati 24 an b'a fɔ dɔrɔn ko qui l'aurait cru ko jɔn de tun bɛ da la parce que wagatiw tɛmɛna nin min sigilen filɛ k'an se nin kɛnɛ kan bi tiɲɛ o de kama an bɛ to k'a fɔ ko jamatigi tɛ yen tiɲɛtigi de bɛ yen e bɛ tiɲɛ kan ne bɛ tiɲɛ kan nin bɛ tiɲɛ kan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen kan sinon baara caman min tani kan dɛ mais an kun bɛ fili kɔnɔna na an y'a faamuya a ye nkalon ale kɔnna k'a bɔ anw ɲɛ a ye nkalon ye ka tugu tiɲɛ kɔ anw minnu fana kunna kɔfɛ an fana tuguna tiɲɛ kɔ donc an bɛ kura ɲɔgɔn na o de kama bamananw ko n'an bɛ taga an bɛ se donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi Kati 24 ala y'a kɛ a nana yan nɔ diɲɛ sababu ye ala ni wura 12 sababu nin yɔrɔ la n b'a fɔ wura 12 in na ko wura ko ne m'an ta ye fɔlɔ dɛ parce que kuma bɛɛ fɔra anw ma yan ko e de bɛ k'anw sara ko k'a mɔgɔw kɛlɛ mais bi ala ni sababu bi an n'i ka cɛ ɲɔgɔn n'o ye Kati 24 ye malidenya sira kan ni tiɲɛ sira kan an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo ni ala sɔnna a ma an bɛna an da don jamana baabu la an hakilina ye minnu ye ani ɲininkali min bɛ Kati yɛrɛ bolo k'a kan na. bon Jason i ka o kuma mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko wura bɛ mɔgɔ sara ko ka mɔgɔw kɛlɛ wura yɛrɛ bɛ kuma min fɔ. non hakɛ to ayi hakɛ to n y'o kuma min fɔ depuis ala k'an da ne wura ma kuma an ma ɲɔgɔn ye n tɛ wura dɔnbaga foyi tɛ yen ko kuma bɛ ne mɔgɔ min cɛ mais a tɔgɔ tiɲɛna a ko la anw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛna kuma bɛɛ fɔra an ma mais k'a yira bɛɛ la wura bɛ se k'a témoin a ka mɔgɔ si tɛ yen ko min bɛ Jason dɔn peut-être fo ni min ye réseau kan sinon a mɔgɔ tɛ yen bala yira pareil mais a fɔra ko ale de bɛ ka anw bɛɛ sara donc wura hali bi k'ala ka barika don ko la kuma t'o ye yan parce que n'i bilala cɛw ɲɛ de i bɛ sɛgɛn min kɔfɛ minnu bɛ nin kuma fɔ n'olu tun bɛ wura ɲɛ a tɔgɔ tun tɛ fɔ parce que wura de bɛ ɲɛfɛ donc hali bi an bɛ dugawu kɛ k'ala ka dɔ fara tagaɲɛ in kan. Kadi nin y'an ka folikan ye belebele o ɲɛsin Kuyateba an bɛ bɔ yen i bɔra Mali la an kɔni b'a dɔn Mali transition i n'a ka so anw tɛ Mali la dɛ e de bɔra Mali la wa i bɛ segin ka taga fɛnɛ wa n'i seginna ka taga an b'a ɲini Ala fɛ n'i taara i ka tila ka segin ka na tuguni ka nin k'a daminɛlen n'u bɔra k'u bɛna Faransi yan i yɛrɛ fɛnɛ i fɛnɛ bɛ n'i munumunu o suya les oiseaux de bon coin an ka giri fura filɛ nin ye n'u bɔra k'u bɛna Faransi i fɛnɛ bɛ munumunu fɛnɛ bɛ n'i munumunu Faransi tɛ suya dɛ ni Faransiw ye visa d'i ma u n'u ka koba ka visa d'i ma i ka segin ka t'o yir'u la u bɛ respecter kelen fila sabanan u bɛ san kelen d'i ma n'o tɛ se ka di o visa la bilen e yɛrɛ tɛ sɔn sabanan u bɛ san kelen d'i ma chaque fois i bɛ taa i bɛ segin donc an b'o ɲini a k'a daminɛlen Kadi n'i y'an sigilen ɲɔgɔn kan bi an bɛɛ ŋaniya ye kelen ye o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ala ye cɛ dɔ nin fa a ka wajulu la a b'a fɔ cɛ ma ko Yakuba Gindo wa maɲi tɔ kelen f'ale ma sumalen nɔ ta a ye maɲi tɔ kelen fɛnɛ ma sumalen don a bɛ conseil di mɔgɔw ma Koyita a ko don kelen ko ala bɛna Mali garisɛgɛ denmisɛnnin fitinin dɔ la ko min bɛna jamana in bɔ sen na Kadi ala ye Mali kalifa mɔgɔ min na bi n'o ye Asimi ye a y'a yira maliyɛn bɛɛ la ale tɛ wari kɔ a tɛ sanu kɔ a tɛ foyi kɔ Mali opérateur économique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka Mali businessmaniw fara ɲɔgɔn kan ko jɔn taara Asimi fɛ yen ko Asimi ka marché d'a ma tɛ Asimi ni mɔgɔ cɛ i b'o kalama a yɛrɛ teriw bɛ yen o t'a ni mɔgɔ si cɛ n'i nana ko Mali jɔ an bɛ Mali jɔ an bɛ taga ale ta kɛra o de ye mais jugu minnu wulilen ninnu bi Asimu nɔfɛ n tɛ jugu wɛrɛ fɔ dɛ ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ ani mɔgɔ minnu b'a fɔ Kati k'an ka taa élection na Kati n'an taara élection na sisan a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ou n'an taara élection na sisan a nafa fɛnɛ bɛ se ka kɛ mun ye n'i bɛ se ka dɔɔni n'i ye k'i ka faamuya tan dɔɔni d'a ma. Belebele de Paris Elhaji de Paris dagantigi de Paris. Paradis ɲɛnɛni. Elhaji de Paris. Paradis ɲɛnɛmani. Voilà donc an bɛ bɛɛ fo
Et franchement, content de nous parce que les trouvailles, les amalins d'Amaouli, al ni wakati do tengena anga kilina ko tekele anga kumbrina ko tekele mais bi an le ñogon kalama an tiɲɛ ye an farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kuma wɛrɛ y'a yira cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ni ne ye Mali ye Mali bɛ taa ɲɛ parce que Mali la an mana kɛ cogo o cogo an bɛ tila ka ɲɔgɔn ta i y'a faamuya bon aujourd'hui i bɔra ka ɲininkali min kɛ na sisan o ɲininkali a diyara n ye kojugu parce que i ye élection ko kuma min fɔ n'i ye a lajɛ jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan ka wuli ko IBK ka taa munna ko IBK ka taa il faut voir o cause ninnu lajɛ dɔrɔn a fɔlɔ législatif min tun bɛ ka kɛ ni o législatif kɛra ni o ye député kalata ye député cɛbɔ min kɛra mankan de wulila ko élection k'a ma ɲa ala ka hinɛ Soumaïla Cissé a fɔra ye k'a ka taa campagne kɛ o mais Soumaïla taara a enlevera jɔn nɔ don olu mais mun y'a a se Soumaïla Cissé ma ni sécurité tun bɛ yen est ce que Soumaïla tun bɛ enlever nara député o ka mobili candidat min tun bɛ yen a ka mobili enlevera buyedenw Asharafa Ɲoro jadisiw ye olu ye bandiw ye olu denw fana ka mobili ninnu la kungo kɔnɔna la kɛra mais est ce que aujourd'hui jɔn bɛ se ka o phénomène kelen ninnu ye k'i bɛ tila k'i ɲɛ tun o kan k'i b'a fɔ k'an ka taa kalata la politique mɔgɔw bɛ se k'a fɔ et puis i bɛ ka kuma min fɔ nin ye tan nin kuma in bɛ anw ka na bɔ parce que n y'a f'i ye élection kɛbaliya a b'anw ka na de bɔ an ma kuma f'i ɲɛna dɛ parce que ni élection na kɛ sisan ne ka organe bɛ ne bolo contrat ne ka contrat baden de jɔlen don parce que n bɛ k'a fɔ ko élection kana na kɛ n b'o fɔ nin kɛnɛ de kan yan sinon n tɛna da don a la k'a fɔ mais dɔw t'a faamuya n'olu y'u ye kuma la dɔrɔn a bɛ k'u kɔnɔ ko non ko fɛn bɛ intérêt de o de la ni wa nana ne a ma kɛ o cadre kɔnɔ dɔw bɛna fɔ ko non ko sɔrɔsiw ye n bila ka na n nana u lajɛ n nana wari d'aw ma ka sɔrɔ wula mana ni kelen voilà mais mɔgɔw tɛ fɛn dɔw faamu quoi c'est à dire fo mɔgɔw k'a faamuya an bɛ jamana ko de la wala bila danni an ye meeting kɛ Bamako ko ka dɔ fara tension kan ko élection kana kɛ sisan an kan ka an yɛrɛ ka na de bɔ parce que élection kɛli la ni élection k'a bɛ kɛ sisan candidat baden de bɛna anw fɛ yan a ye mankutu a ye n ka publicité kɛ a ye contrat baden de tun b'anw bolo a si ma signé parce que an ko ko ka dɔ fara tension kan mais an bɛ k'o kɛ an yɛrɛ ka intérêt détruinement de kama ka se ka jamana arranger o mais mɔgɔ minnu t'o faamuya olu a bɛ k'olu kɔnɔ ko wɛrɛ de don ok donc sisan minnu b'a la ko a élection voilà olu fana ta parce que caman bɛ yen directeur de campagne de caman bɛ yen olu taara wari bɛ d'i ma ni élection mana kɛ sisan artiste dɔw bɛ yen i bɛ ta i bɛ campagne kɛ journaliste bɛ ta u bɛ bila i kɔ an ka organe b'anw bolo ne ni mɔgɔ baden de candidat caman sigira ka kuma an ye proposition ni fɛnw kɛ ka bila mais pourquoi an ma contrat ni fɛnw kɛ parce que an ka fɛla tɛ élection kɛlen sisan parce que an ka organe cadre kɔnɔna ye quoi ne fɛ k'o de f'i ye. bon e fɛla tɛ élection kɛlen mun na jamana kanu tɛ wa. jamana kanu don. sinon dɔw bɛ yen bi o de Kassim ta parce que voilà Dani n bɛna mun f'i ye quoi n'i ye phénomène ta k'a lajɛ phénomène min y'a to IBK taara i tɛ se k'a fɔ bi est ce que Kufa sara est ce que Yari sara est ce que bi c'est à dire Mali autorité minnu bɛ yen nɔ u bɛ se k'u munumunu nord la u sago la o tɛ se ka kɛ o sécurité bɛ yen. bon ne y'i ka kuma in faamu c'est comme Buye ye nin yɔrɔ de faamu Buye ne ka dɔn parce que Buye ko voilà ale a ma si jan sɔrɔ mais a ye don caman fana ye masakɛ caman tɛmɛna ale Buye ɲɛna a ye masakɛ caman malamari a ko ale ye fɛn min ye sɔrɔsi ninnu bolo o ye faso kanu ale b'a dɔn Mali bi ani Mali sini ni sɔrɔsiw de bɛ se ka ɲɛnabɔ parce que jamana kanu b'u la parce que ale b'a dɔn n'i ye jamana in di politique mɔgɔw ma Maliko tɔ o y'a bannen an bɛ waati min na an bɛ segin encore de o y'a seginnen élection n bɛna mun f'i ɲɛna quoi an bɛ Faransi mun kɔnɔ yan aujourd'hui Faransi tɛgɛ tɛ Mali kan n bɛna o f'i ɲɛna quoi communauté internationale tɛgɛ tɛ Mali kan parce que yɔrɔ i mana fanga sigi cogo o cogo fo Faransi i ka président manipuler ou u ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ u bɛ mun manipuler quoi bon actuellement u ka mɔgɔ tɛ Bamako c'est à dire Mali contrôle t'u bolo quoi parce que Assimi filɛ Assimi ko ko Mali a n'a ka mɔgɔ minnu don olu fana ko Sadio Kamara voilà Sadio olu ko ko Mali c'est à dire c'est les jeunes olu tɛ siran ninnu ɲɛ sɔrɔ c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ siran Faransi ninnu ɲɛ olu bɛ ka génération ninnu ɲɛ voilà an minnu yɛrɛ bɛ an kɔni tɛ hali Choguel yɛrɛ bɛ se ka s'olu ɲɛ dɔɔnin mais an ka nouvelle génération min bɛ yen ni on a rien à perdre donc maintenant Assimi ninnu fana b'o dynamique de kɔnɔna la olu ko ko Mali de hali n'u yɛrɛ bɛ sa cɛ kɛlɛ in bɛ yen nɔ an ka cɛ
i bɛ ko dɔw kɛ jamana kama mais ani i ni tagali o de bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'i ni ko dɔ de da k'a kɛ quoi mais i bɛ faso de ta bon donc minnu bɛ jamana kunna bi olu bɛ o niveau de la bon il faut que maliyɛndenw fana ka a dɔn u ye bon maintenant o dɔnni tun ye dɔwɛrɛ ye n'i ye Buye faamuya Buye kunkolo ka ɲi c'est à dire n bɛna a f'i ɲɛna politique mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ se k'a fɔ k'i e de bɛ wari di Buye ma o politique mɔgɔ tɛ yen nɔ Buye de bɛ k'a ka wari bɔ hali an ye meeting min kɛ les gens pensent que non sɔrɔsiw de wari d'u ma mɔgɔ nana an ma dɔrɔn mɛ d'a ma danni a bɛɛ ni Ala cɛ mɔgɔw de bɔr'u yɛrɛ o kɔfɛ tuguni n bɛ fɛ k'a f'i ye i ye mɔgɔ baden u bɔra k'u bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ mais a laban kɛra cogo di olu kelenw de tilara ka bɔ an ye mɔgɔ sɔrɔsiw an ye sen kelen dɔ ayi dɔrɛ yan nɔ an b'a fɔ yan dɛ client an mako foyi t'a la parce que dɔ bɔra da baarabaya la ko M4 et u ka cɛ non non o de bɔra M4 parce que il te donnerait bon u tɛ fɛn di ma ale tun ta ye k'ale bɛ sɔrɔsiw kɔ e ko e bɛ sɔrɔsiw kɔ ko M4 M4 e ma fɛn sɔrɔ MP4 wa M4 t'a dɔn MP4 e yɛrɛ tilara ka na bila o sɔrɔsiw la parce que wari tɛ yen i ma donkɔrɔ sɔrɔ ma wari sɔrɔ u t'a di u bɛ fɛ k'o de bon munna parce que ninnu i b'a dɔn mentalité min bɛ ninnu na n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna quoi c'est à dire ninnu tɛ wari di mɔgɔ ma i bɛ kɛ ka waati ko minnu tun bɛ kɛ quoi ne bɛ mɔgɔ baden de dɔn wulila an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an k'u dɛmɛ mais a bɛɛ laban tilara ka na sɔrɔsiw tɛ foyi ye parce que tɛ dɔnnibaw ne y'a f'i ye an ka meeting kɛ dɔrɔmɛ kelen ma d'a ma zoro fana an yɛrɛ de y'a wari i yɛrɛ ka bɔ la dɛ u y'a da baarabaya kuma fɔ yan ko n jaw ye 2 millions di ne ma hali sini ne ma da ayi ninnu t'a di sa ne bɛ ninnu ma sa parce que ne bɛ a t'u bolo ça i b'a dɔn ninnu bɛ faso ko de la quoi ils sont pas là pour ça ne bɛ sɔrɔsi ils sont pas là pour ça il faut que mɔgɔw k'o de faamuya quoi e bɛ ka jaw minnu fɔ tan tɔ sisan ayi ninnu bɛ miiri Mali de la mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ ka wariw suɲɛ ka manamana kow kɛ olu bɛ se k'a fɔ an bɛ wari ta an k'a di ninnu ma walayi ninnu t'o miiri ne bɛ k'a f'i ɲɛna ayi dɔn o ye cɛ i ka kuma de ye cɛ ye n'i ye mɔgɔ min ye fanga kɔnɔ an bɛna i n'a fɔ Bubu Sise ninnu Bubu Sise nana wɔɔrɔ min na Bubu Sise nana wɔɔrɔ min na Bubu Sise ale nalen ale tɛ se f'a ka mɔgɔw sa i m'a faamu kati hali n'a kɛra ne yɛrɛ sɔrɔsiw bɛ cogo min na ne ta ye jamana ko de ye n'a y'i diya kule k'i yɛrɛ faga ne ta ye jamana ko de ye ne ta tɛ tɔgɔ cɛ o cɛ tɛ tɔgɔ ɲini n'a ye o tɛ se ka mɔgɔ san e bɛ Mali de nɔfɛ e bɛ se ka fɔ cogo di k'e bɛ wari bɔ k'a di dɔ ma ko k'e tanto ne danni filɛ o de kama mɔgɔ caman bɛ yen hali mɔgɔ caman b'a fɔ ko danni a kɛra ta caman bɔ u bɛ ne yɛrɛ dépense ta mais souvent ne b'a f'u ɲɛna mɔgɔ caman bɛ yen ka na ne dépense n'i ye ne dépense ta ka se état la parce que ne ka kɛlɛ ne bɛ se ka kɛ yɛrɛ ka so fɛn dɔ kɛ élection kɛbaliya kuma fɔli c'est à dire ne bɛ an bɛ k'an yɛrɛ ka marché de tiɲɛ quoi n'o yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna quoi parce que ne ka entreprise bɛ n bolo n bɛ impôt sara j'ai plus de 10 employés non Kadi joli b'a bolo moi j'ai plus de 10 employés i yɛrɛ kalo Musa i âge la e bɛ mɔgɔ sara ne mɔgɔ sara i reconnu don Mali kɔnɔ ya je paie mais Kadi dɔw dun fana b'an ka nafolo dun ta a bɛna taga i fana nɔfɛ non Kadi bɛ impôt sara voilà maintenant on fait tout ça là pour mais minnu tɛ impôt sara mun na olu b'a fɔ ka taa élection na voilà ale y'a ka marché bila jamana da mais maintenant ni élection bɛ kɛ sisan wala bilayi n bɛna f'i ye dan an kan ka wari ba de sɔrɔ ni élection parce que candidat bɛ na i bɛ bile bila n'i ye bile bila n ka cɛ i ka ko o ye jagoya de non an marche fɛn bɛɛ y'o o ye de jagoya de mais an ko ko élection qualité Mali arrangé mais an bɛ k'an yɛrɛ ka intérêt an bɛ k'a kɛ sɛgɛnw k'i jɛ i yɛrɛ ka hali intérêt yɛrɛ nana an bɛ ka yala an bɛ caméra dɔw san i ma se ka fɔ olu ye caméra dɔw san ka di yan an to Bamakɔ plus de 4 millions hali nana caméra ko dɔw bɛ na mais mɔgɔw tɛ fɛn dɔw faamu o de la an bɛ ka profiter nin yɔrɔ la hali ni caméra dɔw ni fɛn dɔw photo ci e ma mais ni élection bɛ kɛ sisan ne tun b'o bɛɛ sɔrɔ facilement parce que bile bɛ bila quoi mais mɔgɔw ka faamuya an bɛ jamana de lajɛ aujourd'hui sisan n'i ko k'i bɛna élection kɛ dɔwɛrɛ tɛ Buye bɛ k'a ka analyse bɔ fan bɛɛ ne sɔnnen don Buye o Buye de bɛ a ka kunwari bɔ k'a don fasoko la depuis Mali kɛra Mali ye Buye ninnu c'est à dire jamana ɲɛmɔgɔ m'u récompenser quoi c'est à dire u ta bɛ jamana kɔnɔ quoi Buye de bɛ don ni minɛnw ye ka na minɛn prix cassé ni fɛn min bɛ feere Bamakɔ sisan nɔ 100 i b'a sɔrɔ Buye ka yɔrɔ la 70 Buye de b'o kɛ dɔwɛrɛ tɛ parce que c'est à dire u bɛ ka kɛ Ala kama et puis Buye de ye karamɔgɔ ye fɛnɛ karamɔgɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛlɛ kɛ jamana ko la ni Ala ko de ye quoi c'est à dire i bɛ Buye ka fɛn o fɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ minnu nana n'a ko k'aw bɛ maga Ala ka kuranɛ la ou bien aw bɛ maga Ala ko dɔ la i b'a ye Buye bɛ bɔ
avec dénoncer voilà donc maintenant mais imam Mamoud Digo fene fo ni kene kona les sages éclairés amé mali dinamo befo munuta e faso ko amé bela de mais dani bef da mu fiene jamana be rom na 600 anga bo mo kele ko na anga faso la je quoi bi ne be gal vidéo la je est ce que mo kele do tayini te wa voilà me ga do gal vidéo la je imam ya keta ate no trou nous mais na français mais ay yamé la développer tu vois et regarde comment les gens sont ici et regarde comment attendre non kati ibo la ça manga jamana de la non keta ni kati Kasim tapo numbo tane kona albi. Kasim tapo be imam ko kona albi. On temena nga. Ko Kasim tapo ga doge imam ya kata. Kaujuma ya kata. Olika Kasim tapo ga dogola. On mette me ka implanter ni affaire. Aujourd'hui, on amoureux mouna. Ole sadiri élection mouna. Na élection jeli so. Ala ma dere magnifique kati. Jamana jola. Tout le temps ça dit jamana sera mo ke sera jamana jo. Arama de dalam nakala kana ke ne se wo sigi kati de akata o atofla juge ntoro juge kasongere de la ka foko ne ka karsa deme kasim tapole ko ne ka karsa deme shola ba yo shola ba ya ko ne ka karsa deme otra mu jugu sago modele wakati be karsa deme c'est qui est de nos faux rati bet mais Kasim Tabole ko ale ko mo mo may non ale men ko Kasim Tabole ma mo to fi Kasim Tabole ko ma khayni Kasim Tabole ko kasumere ko ale ka mo deme e digo ko ale ka mo deme sala bayani ko ale ka mo deme Kasim Tabole fere se ko ke wakati be e ko mo de ko ka mo deme wakati be e de vitime e Kasim Tabole sa ke vitime e yanga mo ko ne ka bla kasula no on se fait ça de no il m'a fait moi on ale ka doke mo deme na on me doke jamana demena wakati be mo bi takibla barala o doke mo o ko nuna e on goro kono saw no ko nuna na fanyo e de ya keneda e kati 24 de ya kenela ima fam problème tala kati 24 de ko na jeso ni kele o jeso ni ko ne ma ko nga bala ira kele ne nana fo sie kele mo wi o fo sie fla mo wi san kalo tan fla fo ni Kasim Tabole ga bo ko kuma kele info mo wi wakati be subhanallah mo ni kele otra itira nyata ka poti kono wa dani dani kono la ani machama nyoy e mali ambassadeur mea e antara ambassade la ana kumara ana nyoy nera ni akatna problème na ko ka mali on sini ni en France parce que kuma dongoro mo wa wole ko problème de la katna ko la ana échangera. Franchement, il a été ouvert. Ambassadeur même, avec fin de semaine, carte na kola, autorité ou baram nous fait là, aya n'y fait rien. Au coffre fait antara maliga ambassadeur nous fait be UNESCO là, antara fait anolu fait échangera. Non, est-ce que du conseil de consulat? Aïe, ambassadeur consulat, ni wole liga yi fait. Ni ale fait wole, a fait ko kumata, ko me fait attaque ata ni ka. De vous me malin wa carte na kola, yamma ou ga mo parce que ama kuma be mo ko ta consulat na. Donc ko ma ko effectivement ko problème ta la, ko semaine na ta ko na la, abena ni ta consulat la, na be sigi ame masala, ame vidéo reke, no so de vous mo olu re fene ga. Parce que sous ero so mo bo olu accusé. Mais Mali administration de depuis bon. On est ga folie mais fait mon do me fera mo ero fotoro, ça dit mo ga don c'est-à-dire problème ay ni nga fene mo mo carte na ko problème a problème que le Sénégal là pendant ce Sénégal on a carte ni na ni wa passeport ni no na est-ce que pourquoi jamana to te mangambala malon de mangambala mais il faut aussi reconnaître qu'à un moment Mali papier Sénégal marbatique il faut reconnaître cela tout à fait bon maintenant au moment que choco entre nous maliens c'est-à-dire ali antara hôtel dolani do sur la baratiena parce que problème de carte na donc on va la rentrer ni aé bon ko be fena mata foyer do fena la pour que ata de me malais mu ma carte na ko problème na ka se ka tu ninga donc an ninga li je fena parce que ka na autorité o fena ninga parce que mo te se ka pop ma be o be ka fena la nini o be ka fena kuma fo normalement ça nga so autorité fena ye précaution no ta kasi ka résolu tuba mun na mbo woro fo nana ngasi e Mali la an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye anw bɛ yan mɔgɔ bɛ diaspora la Mali la Mali n'i ye Mali sɔrɔ n'a ko Mali développement ta k'a lajɛ
i bɛ taa sɔrɔ diaspora jɔyɔrɔ belebeleba bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye mais Mali autorité u y'anw ka namugu lasogo ye o daminɛna depuis Musa fɔ bi ATT yɛrɛ de dɔɔnin Mali autorité u mago foyi t'anw na diaspora mɔgɔw t'a remarqué mais ne b'a remarqué consulat m'anw bolo yan consulat in kati consulat min bɛ yan mɔgɔ ɲɛnama don mɔgɔ ɲɛnama don baarakɛla don ne na ma deli ka sigi a kuma an ye ɲɔgɔn siɲɛ kelen o kɛra fɛn dɔ senfɛ mais ne ma deli ka sigi a kuma dɛ mais anw de bɛ yan mɔgɔ ɲɛnama don Mali consulat kun tiɲɛlen don ka se état min na mais min nana n t'a dɔn n'u y'a changer parce que ne tɛ intéressé u ka ko ninnu na a nana a ye consulat bila règle la mɔgɔw b'u plaigner ko munna ko Ivoiriens ni Togolais ni Béninois bɛ baara la Mali consulat la ko munna u tɛ se ka Maliens ta il faut que an ka ɲɔgɔn faamu an bɛɛ ye Malien de ye e ma ko entreprise bɛ bolo wa entreprise de bolo a bɛ se ka digi mɔgɔ caman na mais milliardaire entreprise tigi Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka taga ɲɛfɛ n'i ye Malien bila i ka baara la a b'i ta tiɲɛ k'i bila Malien kelen consulat de tun b'u bolo yan ka wolosɛbɛn bɔ i bɛ 20 € de d'u ma wolosɛbɛn dɛ ko négocier carte d'identité i yɛrɛ bɛ taa carte d'identité sara ka dɔ sara consulat ye 6 € ou 5 € a tɛ tɛmɛ o kan dɛ Malien bɛ 30 € de bi musokɔrɔbaw consulat kun bɛ Banjoli côté in na yen kati ni kun donna n b'o f'i ye 2 kilomètres i bɛ wusulan kasa de mɛn. Si, ça c'est vrai. Maintenant, il va wusulan i bɛ wusulan kasa de mɛn. N yɛrɛ ɲɛkisɛ i bɛ taa bayaw de dalen sɔrɔ da la baya feereta wusulan feereta n'i ka a tɔgɔ filɛ ka bɔ nɔ carte d'identité yanni k'i tɛgɛ da o kan ka di hali ka taa carte séjour ɲini faransi yan yanni k'i tɛgɛ da passeport kan hali ka t'o ɲini Malien minnu bɛ passeport ko Mali t'a dilan a bɛ dilan ka na dɛ mais Malien minnu bɛ a ɲɛfɛ olu de b'o bila ne nana i ka carte d'identité ko la i bɛ 100 € di i bɛ nin di k'i ka carte d'identité ka sama ka bɔ ka pour que u k'o ɲini ka d'i ma kati Mali consulat kun kɛra baara kun tɛ yen foyi kun tɛ yen business ani gorobinɛ barika bannen minnu bɛ faransi allocation ta la kelen kelen musokɔrɔba minnu sɛgɛnna k'u ka taa retraite la olu de tun b'u ban ka t'u da ye pari wari ne tun bɛ consulat kɔnɔ fɛn bɛɛ ni ala cɛ pari wari sara Mali consulat ne nalen faransi a ye ne hakili jigin Mali consulat min bɛ Libi parce que i bɛ Mali n ko ne bɔra ne ye kɔgɔji de tigɛ a fɔ dɛ o de kama ne b'a fɔ n'o caman ɲɛfɔ o b'a dɔn kati Mali consulat bɛ Afrique dugu o dugu ka daminɛ Gabon Côte d'Ivoire diɲɛ fan bɛɛ Malien dunan minnu olu tɛ dɛ Malien minnu bɛ yen nɔ ni tunga ma diya o la n'u ta tiɲɛlen don olu de bɛ vɛsi ta k'u sigi olu musokɔrɔbaw de bɛ kala mɛrɛgew kana bazɛnw de bɛ ta k'u sigi ka t'u ta ɲini consulat da la ka sɔrɔ tɛ mais consulat min nana cɛ in fo dɛ n'a y'a nettoyer ka évacuer ka mɔgɔw ka taa Ivoiriens ni fɛngɛw de ta k'olu bila baara la e ye ne ta Côte d'Ivoire n bɛ exemple di ma n'i ye ne ta Côte d'Ivoire ka taa Côte d'Ivoire baara la Ivoiriens ne ta u ka baara de kama ne tɛ Ivoiriens dɔn o tɛ baara la tiɲɛ tɛ dɛ consulat bɛ baara la ka tila ka bɛɛ lajɔ tigɛni de bɛ d'i ma i ka numéro bɛ sonné dɔrɔn i bɛ se ka a numéro bɔli i yɛrɛ bɛ wuli komi tubabuw ka baarakɛyɔrɔ wa sécurité min bɛ yen Papisi min kun bɛ Kasimu Tapo nɔfɛ Papisi o Papisi o fana b'a ka baara dɔn i m'a faamu Papisi o b'a ka baara dɔn bon ka consulat bila règle la mais carte ɲina ko mɔgɔw m'a faamu consulat tɛ o mɔgɔw b'o de faamu carte ɲina bɛ c'est à dire i b'a dɔn consulat ye yɔrɔ min ye consulat bɛ i n'a fɔ la poste n bɛ segin a kan consulat bɛ poste olu bɛ dossier de la dɔrɔn poste kɔni tɛ carte bancaire dilan bon consulat bɛ dossier remplir dɔrɔn ka bila ka taga n'a a bɛna olu fɛnɛ fɛ yen n'a n'olu fɛ yen olu b'a partager mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais di mun fɛnɛ nana nkalon tigɛ ko consulat bɛ passeport dilan ko k'a wuli ka taa di mɔgɔ ma o ka so o tɛ tiɲɛ dɛ u kɔni n'i ka passeport dilan i ka numéro bɛ yen o ye message ci aw ma passeport banna i bɛ se ka n'i ka passeport nɔfɛ mais fɔlɔ la o tun tɛ yen u fana ye kow don machine kɔnɔ u bɛ baara la n'u tɛ baara la anw b'a kɛlɛ kɛ o
mais carte ɲinina ko hali bi an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fɔ bamakɔ o ni nɔ don parce que an minnu bɛ diaspora la o hakili t'anw na an ka président Assimi ye olu na Assimi ye 27 septembre fêté ka ma kɛ yan ka bɔ ka discours k'a la a kalan na dɛ ka bɔ yen ka taa boulevard indépendance la ka taa yen ka bamanankan dɔ fɔ yen a ye diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ ka silamɛw fo ka silantanw fo ka wagabiyaw fo ka bolotigiw fo ka malisiw fo ka chrétiens fo ka bɛɛ fo mais Assimi m'anw fo dɛ an diaspora m'anw fo ne y'a ka discours bɛɛ lajɛ a m'anw fo dɛ n bɛ na o a ye pourtant a ka soutien bɛɛ bɛ diaspora la Assimi m'anw fo parce que anw filɛ nin ye anw m'an yɛrɛ faga maliko fɛn bɛɛ la e yɛrɛ bɛ yan nɔ maliko fɛn bɛɛ maa tɛ dɔrɔmɛ d'aw ma mais u bɛ ɲinɛ an kɔ de o hakili t'anw ye dɛ hali nin ko ne y'a jateminɛ kɔsa in na dɔrɔn ni mɔgɔw bɛ ka bɔ Mali la i n'a fɔ marché bɛ diaspora b'u jɔyɔrɔba kɛ an bɛ fɛnbaw kɛ mais ni diaspora taara Mali la hali ka micro di ka kuma n tɔgɔ la o micro sɔrɔli baara ye donc anw kɛra wulu de y'u bolo mais n'u ka fɛn min bɛ yen an b'o mago ɲɛ anw de b'a bilenw n'a fɛnw bɛɛ kɛ mais ne kɔni dabali banna mais o yɔrɔ la fɔ Assimi ka nin kuma mɛn 27 septembre a ma diaspora fo dɛ a m'anw fo ne y'a bɛɛ lamɛn o ma fɔla Assimi na u si mago tɛ anw na mais n'a wulila k'a bilenna u b'a ko diaspora a donna kɛra ta a donna ta a bɔra ta i m'a faamu parce que anw kariyalen don f'u k'u wɔrɔ to o yɔrɔ la o yɔrɔ la k'o f'i ɲɛna carte ɲinina ko a tɔɲɔgɔn min bɛ mɔgɔw kan yan ala de b'a dɔn denmisɛnnin minnu bɛ yan o don na u ye conseiller ta ne ye wele nin kan na ne yɛrɛ taara ɲɛ da u kan denmisɛnninw bɛ yen ka mɔgɔw ye k'a fɔ u y'u faso bila gɛlɛya min kama faransi ye da dɔɔni yɛrɛ u ye o da dɔɔni ɔ k'u jɛ ka taa o ko ni kun tɛ yan o papier ko olu mɔgɔw de tilara k'o ta k'o di faransi ma carte ɲinina tɛ di mɔgɔ si ma o bɛ fuseli di ma u y'o projet n'o fɛn bɛɛ ta ka di faransi ma Mali passeport n'a fɛn o ka bɛɛ di kabi ala kan d'a ma ɲɔgɔn ye fɛn min bɛ faransi bolo. non i ye mun fɔ Dani volonté politique de don quoi o de la autorité minnu bɛ yen nɔ n'u ye a dɔn ko n'u m'u jɔ ni jɔyɔrɔ la n'u ye a dɔn i n'a fɔ kuma don quoi par exemple sisan fɔlɔ baara dɔw tun daminɛra la mais n b'a dɔn ninnu bɛ cogoya min na sisan ni ala sɔnna solution bɛ na sɔrɔ a la. n bɛ fɛn n'u jɔ voilà n'u m'u jɔ jɔyɔrɔ walahi i kɛra président o président ye Mali kɔnɔ ni diaspora y'i bila n terikɛ i bɛ taa ni diaspora y'i bila kana bɔ a la dɛ i bɛ taa fura k'a la. n'i ye mɔgɔw nacogo la yan nɔ dɔw bɛ c'est à dire ka yɛlɛ kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ fɔlɔ ka na yɔrɔ bɔ k'i ni di saya ma a ma nɔgɔn tiɲɛ na parce que kɔgɔji kana franchement mɔgɔw Oli bɛ yɛlɛ kɔgɔji kan olu hinɛw ka i miiri saya de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ c'est à dire n'i ma miiri saya la i tɛ yɛlɛ i tɛ sɔn ça i b'a bila i kunna n bɛ sa mais fo ne ka kɛ fɛn ye mais i b'o kɛ mun na mun de bɛ Mali la mun bɛ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na mais e b'i ka jamana bila cogo o cogo i wolola yɔrɔ min na ka bɔ yɔrɔ min na i bɛ yɔrɔ min dɔn k'o bila ka tila ka taa yɔrɔ wɛrɛ c'est à dire i ka jamana de ye fugɔriya kɛ fɔlɔ la c'est à dire fo o yɔrɔ ka fɔ mɔgɔ n'i ka jamana ma fugɔriya kɛ e tɛ se ka taa i bala hali wali jamana la k'olu ka papiyew n'u ka fɛnw d'i ma donc mais o bɛɛ bɛ mun yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw halisa c'est à dire fɛn min ye baara ye o ka se ka kɛ fɛn min tiɲɛnen don Mali la o ye kiri ye parce que Mali kiri o ye de ni fanga min nana kiri bɛ yen nɔ u bɛ jɛmɛ ta in nɔfɛ ka jɛmɛ fɔ ni fanga min taara hali fanga binnen sisan mɔgɔ dɔw bɛ minɛ ne tɛ kɔntan la quoi mais pourquoi o mɔgɔ ninnu tun tɛ minɛ wagati min na u bɛ fanga la c'est à dire Faransi ninnu ni Europe ninnu ni États-Unis ninnu filɛ mun y'u bila anw ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ hali Donald Trump tun ye ko dɔ kɛ u ye fɛnkɛ wuli ko k'a bɔ fanga la c'est à dire u ka jamana institution barikalen don u b'u ka jamana fɛnw bonya mais an ka jamana base fɔlɔ ye kiri de ni kiri ma ɲa n t'i nɛgɛnɛ a bɛɛ ni kɔrɔna cɛ t'an bolo foyi t'an bolo parce que ala yɛrɛ b'a yɛrɛ kiri de kɔnɔ o de la an ka kuma dɔ la n b'a fɔ ko kiri ka bon adamaden ma kiri c'est à dire tellement que ala ye kiri dilan ka kiri kɛ fɛn dɔ ye ala ko ale de bɛ kiri tigɛ a dagalen yɛrɛ tɛ adamaden ka kiri yɛrɛ tigɛ parce que kiri ka bon adamaden ma quoi mais Dani i bɛ taa Mali la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dama minnu bɛ u fa n'u baw sara ka dugukolo minnu t'u bolo n'u ka sow b'o kɔnɔ i bɛ taa labɔ manamana ko la mɔgɔw bɛ minɛ k'u datugu 3 ans 4 ans 5 ans i bɛ tila ka bɔ ko dossier classé sans suite c'est à dire n bɛ fɛ k'a f'i ye n'i t'a problème kɔnɔ i t'a dɔn mais degun bɛ Mali kan
dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ n'ala cɛ a bɛɛ kiri n'an ka kiri ɲana kiri ka tile c'est à dire nin bɛ fanga la nin tɛ fanga la mɔgɔ dɔw bɛ ka minɛ hali bugo ninnu ta lajɛ pourquoi bugo ninnu tɛ se ka minɛ depuis fɛn wagati parce que mun de bɛna fɔ a bɛ fɔ ko justice de vengeance dɔwɛrɛ tɛ mun na parce que u tɛ fanga la bi o de la u bɛ ka minɛ donc fo de ka dabila jamana kɔnɔna la kiri ka kɛ hali bi ni Assimi bɛ fanga la n'a ye ko dɔ kɛ kiri ka poursuivi u b'a fɔ ou bien ministre dɔ bɛ a ye ko dɔ kɛ a ma ɲa kiri ka plainte don a kama mais u t'o kɛ o mais ni jamana tora ten n bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye qui est très très dangereux c'est à dire an bɛ sira mun kan parce que ni ninnu fana taara ni ninnu ye fanga bila cogo dɔ la ka taa ni bugo ye ninnu fana nana u fana bɛ ay kuma de don sa kuma de don c'est les politiciens ils sont rentrés c'est à dire olu fana bɛ tila ka na après tu as vu ce qui s'est passé kuma de don wa kuma de don pour que jamana kana kɛ vengeance jamana ye quoi c'est ce que moi je veux il faut que ça soit équitable fɛn dɔw ne tɛ content Kati n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna quoi avec tout ka kuma tigɛ la Kati fila ka kuma fɔ c'est très très important mais on a l'espoir qu'il y a même dom na ko bi o ko bɛ ka comment on appelle avancer quoi o kɔrɔmasolo ye jumɛn ye Kati b'a fɛ ka yira k'a fɔ ni mɔgɔ min tun bɛ régime na fɔlɔ i bɛ kokolo bɛɛ kɛ k'i to mais avec ces régimes là d'exception a jateminɛ kɛ polisiw ka nin ka ɲi u ma taga minɛ polisiw ka commandant tuerie ko in na u ma taga o minɛ wa donc ani Assimi nalen mɔgɔ dɔw tun bila la hali sécurité d'état ɲɛmɔgɔya fɛnɛ na u m'olu bɛɛ fɛngɛ ka bɔ yen nɔ donc ça veut dire que o ko bɛ ka améliorer dɔɔnin quoi mais c'est un sujet c'est vraiment important il faut que o de ka kɛ n'i bɛ régime kɔnɔ n'i ye ko kɔni kɛ ko min bɛ sariya sɔsɔ régime mɔgɔw k'i labila mɔgɔ si kana jɔ ni kiiri cɛ il faut que la justice elle reste indépendante ni nɔ bɛ kɔnɔ dɔrɔn i ka minɛ dɔrɔn i ka juger n fa ye président ou bien n ba ye président muso o bɛɛ ka bɔ a la i ye min kɛ n'a ma ɲa sariya ye min fɔ ko min ka da i kan o ka da i kan dɔrɔn kuma banna je pense que Kati b'a fɔ o yɔrɔ la. Voilà mais c'est ça je pense que hali sisan a daminɛra jamana kɔnɔ dɔɔnin parce que mɔgɔ minnu bɛ yen parce que mun b'a kɛ politiciens de ka baara don kiiri mɔgɔw tɛ quoi mais hali n'i y'a ye dossier caman fɛnɛ ma dayɛlɛ i bɛna ye dɔwɛrɛ tɛ i bɛ ka de kuma fɔ a kana nin dossier ta a kana nin dossier ta parce que kiiri bɛ taa di ale de ma a laban na quoi bon maintenant an y'a ye sisan n'i y'a ye hali ninnu bɛ ka minɛ il faut comprendre que mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ olu de ma intervenir n'olu intervenir n'a fɛn fɛn la sisan ninnu b'a to yen nɔ mais o de fana man ka kɛ c'est à dire kiiri man ka kɛ ko dɔw bɛ se ka intervenir ou bien dɔw tɛ se ka intervenir quoi mais o fana bɛɛ bɛ dépend fana souvent hali an bɛ jigin an ka juges ninnu na mais i bɛ taa sɔrɔ minnu ye sariyaw ta an ka député ninnu ni fɛnw a tɛ ɲɛfɔ an ɲɛnɛ ka ɲa depuis sariya ninnu bɛ voté wagati ninnu na quoi mais an bɛ se k'a fɔ aujourd'hui alhamdulilayi la justice elle est indépendante d'aujourd'hui parce que ce que moi je vois avec Kasoke a n'a ka mɔgɔw kɔni c'est à dire mɔgɔ ladiriw don et puis fana m'a dɔn ninnu bɛ ala de dɔn u bɛ kira de dɔn u bɛ ka baara kɛ n'o de fana ye quoi. Donc mɔgɔ bɛ se k'i jigi sigi dɔɔnin o la ko Mali bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ. Donc o kɔrɔ ko Kasoke ninnu bɛ se ka nɔ caman bɔ ko la. Non u bɛ nɔ parce que u ye minɛli minnu kɛ tan n'i y'a ye Kasoke in sera ka ninnu minɛli minnu kɛ n ko a to polémique la a ko ye ninnu caman de interpellé a fɔra ko k'u bila ko a bɛɛ kɛ sans souci. Voilà. Sanfɛmɔgɔw olu tɛ n bɛna fɛn dɔ fɔ bɛɛ ɲɛna i ka i ni Assimi bɛ ɲɔgɔn dɔn i ni Assimi tɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye walankata ko kɛ ninnu tɛ intervenir dɛ. Bɛɛ b'o dɔn ninnu na que ça soit Diaw Assimi o Modibo ninnu ni Sado ninnu k'a fɔ ko i bɛ taa manamana ko kɛ k'i jigi da o kan non laisse bon Mali bɛ ten hali wagati dɔ la an b'a ye Assimi ninnu sigi kuma e y'a muso dɔ taar'i sigi a muso kɔrɔ k'a filmer o kɔfɛ e ye muso ye tugun a ye fanga tigɛ muso la. voilà dɔwɛrɛ tɛ parce que c'est à dire jamana ɲɛmɔgɔw de b'an kunna on a des hommes d'état quoi bon o de tun bɛ Mali jɛ fɔlɔ homme d'état c'est à dire mɔgɔ mais Katibu jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛ Katibu n'o don sisan komi ninnu ye homme d'état ye anw mago b'an ka jamana la mais munna maliyɛn bɛɛ tɛ se ka wuli ka c'est à dire ka wuli ka kɛlɛ kɛ ninnu nɔfɛ ninnu yɛrɛ parce que ni ninnu taara o y'an fana y'an halaki bɛɛ ma kɛ ala fɛ o dɔw tɛ silamɛ ayi non o dɔw ayi ne y'i faamuya o ne y'i faamuya c'est à dire bɛɛ ma kira yɛrɛ fɛ quoi sinon ni mɔgɔ ta ye jamana ko ye kuma ye kelen pe de dɛ mɔgɔ ta ye jamana ko ye bilayi a tɛ f'i ɲɛna i bɛ wuli i bɛ ninnu dɛmɛ quoi pourquoi parce que n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma dɛ mais depuis ni Modibo Keyita bɔra la Mali ma Assimi ɲɔgɔnna sɔrɔ kelen non n ka kuma lamɛn dɛ Mali tɛ dɛ Afrique bɛɛ Assimi ɲɔgɔnna kelen pe de nana Afrique de l'Ouest la ani Central la Thomas Sankara bɔlen kɔ Assimi ɲɔgɔnna mana Afrique jamana si la o fɔ yɔrɔ bɛɛ jamana fɛ
au foro bete maro dani 3 mois konna na ne yɛrɛ information dɔ sɔrɔ ne ko mun de bɛ ko sɛbɛntiya cɛ baara bɛ ka kɛ dɛ mɔgɔ lamɛnba ye ale mɛ Kasimu ta ko t'o fɔ dɛ ni mɔgɔ fitinin i tɔɲɔna i degunna i tɔɔrɔ la n'i ye se sɔrɔ sanfɛ i b'i kɔfilɛ mɔgɔw la Asimi nana en 9 mois forage 40 kɔ ou bien 50 ne ye information sɔrɔ b'a dɔn Asimi fitinama jaja a kun bɛ taga ji de ta robinet la pompe la quoi a kun bɛ taga aran de kɛ ka ji ma kɔnɔ ça veut dire que a kun bɛ heure baden de kɛ pour que a ka se ka ji sɔrɔ ka na sɔrɔ ale fa yɛrɛ kun bɛ kama donc du coup o tigilamɔgɔ nalen bi k'a ye ko ale tɛmɛna nin sira fɛ ale bɛ se ka nin kɛ pour que mun b'ale kɔ u kana ɲɔgɔnna sɔrɔ fala pour que cɛ bɛ ka ji bila fan bɛɛ fu voilà i ye o yɔrɔ min fɔ hali Asimi ninnu nalen Asimi fɔlɔla ka baara fɔlɔ min kɛ o ye forage se ye a y'a daminɛ kankɔnɔnaw la mais an y'a wagati dɔw wulila i ka baara tɛ forage se i ka baara mais mɔgɔ ma wuli dɛ ayi politique mɔgɔ dɔw kɛ an bɛ se ka ale Kasimu ta ko yɛrɛ y'a fɔ c'est à dire dɔw yɛrɛ tɛ ni i y'a lajɛ sisan kankɔnɔna ninnu na jiko ka gɛlɛn parce que hali Mamu Diko de bɛ ka taa forage yɛrɛ kadi ne wulila kan kɔnɔ donc kadi ji 19 heures mana se robinet bɛ tigɛ de kan kɔnɔ Sarasu la robinet bɛ tigɛ de fo 4 heures du matin i bɛ tigi ka bidon tigɛ ne wulila kan kɔnɔ base A la taga base A maternité ne y'a banna ne fa ye Sarasu ne fa bɛɛ Sarasu ye e t'o kalama de ne bɛnkɛw bɛɛ kan Asimu donna président ne fa ma sɔn k'e don président Dani Nasra madame la présidente ne ye kuma in fɔ bɛɛ bɔra kalama dɛ ne ye kuma in fɔ k'a bɔgɔla don ne ye Sarasu den de ne ye n ka kalan kɛ ko bɛɛ kɛra kuma dɔ Sarasu la ne ko n tɛ don Mali Sarasu la ne y'a fɔ hali n tɛ balonna kuma n tɛ don a la pourquoi parce que Mali mɔgɔ t'a ka Sarasu la non o tɛ manamanakan o Nasra a fɔra k'e ka don san jumɛn o kɛra san jumɛn n ka cɛ depuis 2000 cɛ kana n'o tɛ o ne bɛna ɲɛɲini Dani an bɛ ko ɲɛɲini 2002 o bɛnna Mali jɔ waati de ma Dani Johnson hakili b'o la rappeurs ni fɛn dɔ la n ka kuma lamɛn sa e bɛ siran sira ayi sa ko kuma sa b'a sɔrɔ e tun bɛ Mopti Dani n bɛna révélation dɔ k'i ye ne fa bɛ Sarasu la waati min na olu ka sara kun ye 450 kɛmɛ cogo n ka kuma lamɛn sa n ka kuma lamɛn depuis ni Modibo ka taa waati dɔrɔn minnu ta n ka kuma lamɛn ba ye 450 ne wulila kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ne ye Sarasu ka gɛlɛya cogo min na Sarasu ka malo bɛ na malo 50 kilos o bɛna ka na d'i ma c'est à dire i bɛ malo dun tile 15 kɔnɔ même pas sara min bɛ di Sarasukɛ ma Sarasukɛ b'a ban ka tila ka juru ta ka balo maɲumatɔ ko la sara kura bɛ don o y'a sɔrɔ o fana dunna ka ban taga yɔrɔ bɛɛ ka taa kankɔnɔmɔgɔw ɲininka taga yɔrɔ bɛɛ botoliji Mali kankɔnɔna Mali Bamakɔ quartier kɔnɔna bɛɛ ka di Mali kankɔnɔna ye taga fɔ yɔrɔ bɛɛ soso min bɛ Mali kan kɔnɔ base A la soso min bɛ yen a tɛ Mali quartier yɔrɔ si taga fɔ yɔrɔ bɛɛ ne su kɔrɔ i tɛ se ka da jo c'est pas possible ça Mali so Sarasu ka so alors que Sarasu olu de kan ka lakana Sarasu ka so ka dawara ɲuman dɔtɔrɔso la Bugu so n'i bɛ don Sarasukɛ ka so kɔnɔ a si so kɔnɔ i b'i kunkolo biri pour que i kunkolo kana kɔgɔ sɔrɔ Bamakɔ kan kɔnɔ base A la bon olu bɛ vi o condition na u bɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ olu lafiyalen tɛ wari tɛ yen nɔ somɔgɔw b'a kɛ cogo cogo t'a dɔn e bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo di moral t'i la dɔw bɛ yen minnu bɛ taa fɛngɛ la donc c'est comme minnu bɛ taa san nɔ olu sigilen don Bamakɔ ka wari minɛ information bɛ se ka a bɛɛ tɛ se ka fɔ quoi mais u b'a fɔ ko utorasi dɛ ne ka kuma min fɔ sisan Dani Bamakɔ kura kan ne yɛrɛ de tun bɛ taa kɔnɔ k'an to feere la Marité da la i bɛ kɔ de tigɛ ka taa ɲɛgɛn na k'i to mun na k'an to feere la Marité da an tun bɛ téléphone feere o téléphone feere kelen de b'i la Faransi voilà n'an bɛ taa Bamakɔ kura n'an bɛ taa kan na ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ kɔ de tigɛ ji bɛ da yen bɔgɔso fana de bɛ yen dɛ Bamakɔ kura capitale kɔnɔ Sarasu ka fɛn bɔgɔso a bɛ bɔgɔ de a bɛ bɔgɔ Dani ni Ala ka di ji ka don mais Dani fɛn dɔ fana bɛ yen n bɛn'o fana fɔ a ka di Ala ye ko ninnu fana kana daminɛ fu fana ma an bɛ mɔgɔw minɛ u bɛ bila mais wari minnu sonyɛna wari ɲɛ tɛ sɔrɔ a la quoi sayi o ye yɛrɛ fana a y'a fɔra ko dɔ bɛ sara dɛ ayisa fɛn tɛ ka sara sa caution ninnu ni fɛngɛ ninnu mɔgɔ b'olu ko ninnu
c'est le cochon non de Sarah. cochon de Sarah. Le cochon de Sarah. Donc, il y a juges. Cochon de Sarah. Non, il y a Katini. Alors, c'est ça. Cochon de Sarah. C'est garantie de dos. Car cochon Sarah, pour que il rentre boli quoi. Cochon de Sarah, il y a famille. Cochon, il sait que cochon Sarah a quoi. Par exemple, il m'a dit, mais va sur absé, là aussi, cochon Sarah a quoi. Mais n'a pas tout le là. Il va m'envoyer mon sang. Ni avion va réduire. 7 milliards. 7 milliards. Oui, ok, 20 milliards. On souhaite n'a pas solo. Atlantique ana. Mais un même mot, ou la Java, Kakila ou bla, ça dit il fouille. Donc, on est vraiment à côté de la rango pour nous. Parce que ni mineli bege, ou te solo, n'a pas été mineli là. Ça dit il faut mineli ga kebe. Non. Madame la solo, ni abla. Je dois président, président de la République. Allez, Coco Mogongo, Warbi Balabo. Et tu sais que tu bla, quand la fois président n'a qu'un bla. Non, ni abla, président n'a gagné, il y a bla mouna. Aïe, de ça. Ali yang Franci a fora ko ni interga do ka kuma wo ni mo lisu do sandro ko pour surtout qui contrôler il fait chez ouais voilà mais mo ke parce que au blanc la dit que la dit e kati joy ni moli be bori chogodi o be nyina e kati be mu soro ke e be war bo fani me fe ali sisa e kati français loi là e duralen do ni 500 € de poche là ah de Paris ah bon 500 € ni tellement 500 € là oh pour soubi bine nous poursuivons. Oh, 500 €, mais 800 € c'est nous. Oh, d'accord. Eh bien, 800 €, nous qui a retiré ça, il est reçu là. Nous avons reçu là, pas pour le résultat là, banque résultat là. Au corps, quand faut que Kati ne était drogue ferry, et me fait notre où est soigné, donc au bétanier. Au bétanier, garde de Bonina, qui s'est cadeau, Warim Bora, nous, on va faire faire. Il m'a fait. Mais pour ce c'est là, il y a 4 millions €. Maintenant, on a fait un fort. Ou bien, nous, c'est là qu'il y a un peu de serre bien à Warité à Karata. Mais, Francis Charala, il est dans 500 €. Il poche là. Mais quand tu l'as pour renfouer, au bec, on ça, mais avant quoi, mais je crois qu'au bec, n'a d'abord pour pas, et quand on voit le ministre de la Justice, si c'est à pour le mot, il était pour nous casolater. Kakla kubla, mais le compte c'est là qu'à biga, compte qui me dit que quoi. Il est fait dans l'état fika na parce que voilà, allez bou. Donc désormais pour le blabla. Bou bolem vle. Ko sa manda bedako. Allez bou yere mana. Avec juge à quoi faire. A bolo fa munu be ko bebe saisi. Ni be fora, mais on m'a bou fora ne rek bou fora. Bon, en terminant là, parce que quand il n'a pas fora. Ça c'est vraiment gros c'est rien bien consommé. Mais quand il 24, dem sen chama ko tege kana. Ou dans les be fa ko na wa. Ou kongolo tiana. Ça veut dire qu'à doit être 100 kg film kele de boula. Mali mata ko ko fulu la. Mali l'état te ko ko fulu la. Vraiment ni solution sera ka soro ko la. Vraiment quand Mali on tout. Ni ou ye fa ko no hina bi mine nene bala obe shikenema. Ya famille par la sambe do bouchi. Obe jo san de koro. Ça veut dire que ni a rien de n'y a pas beaucoup. Kadi. Ne a quelqu'un a un conseil moro n'y a quelqu'un a un conseil moro trop fort car faut lui de ka barabu. Dem se mun na nous hakili tchana ni palma tout là ya. Budget do de dire au fana ka mali l'état ma. Wa do de sara. Gelia mon malien 2000 sur a Carlado. Ka demain. Avec ça su moro so tout. Balaira. Nene go fo. Et moi, le frogo au conseil, mais non, au conseil, on a bien au décamant. Au conseil, on est d'abord au conseil. Ni serait malien, sur malien, on met des bouna. Mais moi, on met au conseil, il y a la mort sur le monde. Vraiment, c'est décevant. Soubiet alors, avant de le Sumul Bakano, au lieu de revenir. Nous t'as déjà là, mais là, il faut passer à la mort. Abus, là, ma gars, président, Tchounia. Ah bon? Non, on m'a répondu. Non. Abus là m'a répondu. A répondu là. Abus là, il a répondu là. Troisième mandat. Quatrième mandat. Wallahi. Non, non, mais quoi t'as là? Abus là, et moi, il joue là. Il y a jour Abus là, il a répondu là. Parce que au conseil malien, on a président. Ça amène à vous là avec Camargue. On a quel bloc Italie.
mais comme a fɔra ko ale de désigné k'ale de anw ka président ye. troisième mandat. comme ça malgré bilan catastrophique nul et nullard o ye Abibu Sila reconnu ne t'a dɔn pourquoi an kɔni y'a ni Sogɛl sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ye fɛn min détesté o de ye ka Abibu Sila reconnu mais an bɛna wuli parce que carte ɲinina ko maliyɛnw bɛ ka sa anw yɛrɛ ma kuma mɛn Abibu yɛrɛ da anw t'a dɔn ko Abibu yɛrɛ balo la on sait pas pourquoi a kɛra o y'a reconnu quoi mais an bɛna wuli a fana an bɛna wuli a fana kama a y'a ta cogo min na a b'a bila cogo la ten nɔ soit a b'a di non Jason kana wuli a kama mɛ min ɲini fɛ Mali ko au conseil filɛ nin ye politique mɔgɔw de ka tɔn don f'i k'o bila i kunkolo la politique mɔgɔw ka tɔn ni min y'u diya u b'o sigi a bɛ i n'a fɔ Mali au conseil islamique c'est pareil. Assimi tɛ ka président ne m'a fɔ n ko Assimi sa Assimi tɛ ka président ye a foyi tɛ sa aw ma non Assimi tɛ ka président ye wa Assimi ne ka e maliyɛn de l'extérieur de wa i fana ka président de ye Abibu Sila ne ka président tɛ i tɛ se k'i pan Abibu Sila ne ka président tɛ si u ka président ne ka président ne ye ne ka bila i kunkolo la président tɛ ni ko la bɛ e ka ko tɛmɛ ale ka wallahi billahi ne ka ko bɛɛ tɛmɛ ne ka ko dama min tɛmɛna ala Mali au conseil cela n'empêche Abibu Sila k'a jɔ a jɔyɔrɔ la a dɛsɛra fɛn min na pendant 2 ans 2 mandats a dɛsɛra fɛn min na ka tila k'a reconnu vraiment n'a ma wuli ka ɲɛɲini kɛ nin o ma reconnu nafigi dɔw de bɛ Gabon yen nɔ a taara wari dɔ ma i m'a fɔ maliyɛn tolen don wariko la wa maliyɛn tolen don nafolo ko de la i m'a faamu dɔw de bɛ Gabon a mɔgɔ sugu bɛɛ fɛnɛ bɛ yen o mɔgɔ dɔw bɛ Gabon muso watakana si dɔw fɛnɛ bɛ Gabon yen minnu bɛ Gabon yen nɔ pariwari minɛ la Abibu la o mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen Abibu Sila ni tulo b'a mankan na i lajɛ i jɔ jɔyɔrɔ la dɛ parce que an bɛna wuli fɛnɛ kama de k'a cɛ tɛmuru b'i la kolo siman tɛ an b'a parce que ninnu filɛ n'i y'u tɔgɔjugu fɔ tellement que kuma bɛ don la u b'a fɔ k'u bɛ taa plainte kɛ ka di ala y'an sara an ma siran plainte ɲɛ i m'a faamu maliyɛnw bɛ ɲini bɛɛ la yan nɔ tɔɔrɔ modèle bɛɛ ka t'i yɛrɛ caman ye mais ka t'i ye kuma dɔ fɔ i lajɛ dɛ i lajɛ ka se consul ma i ni consul ka sigi ka kuma c'est à dire degun min bɛ carte na ko na dɛ u ka wala parce que communication mɔgɔ b'a la minnu bɛ yan nɔ olu ɲɛ tɛ Mali État la parce que Mali État ka lasigiden de olu fana yan nɔ donc maintenant c'est ni ko ni bolo fununa a bɛ taa tigi kun donc an minnu bɛ yan nɔ anw ma ɲɛsin consul de ma i m'a faamuya donc consul ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna nin de bɛ yen ko balannen don Bamako de a balannen don yɔrɔ la a bɛ nin cogo de la anw se ye min ye o de ye nin anw y'o kɛ comme ça an ka se k'a kuma faamuya Malidenw ka se k'a faamuya ani donni ka ta ka bɔ olu fana kun donc Mali administration bɛ Mali État u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la il faut vraiment que i kana segin cogo si la n'i ma se consul ma a ka sigi vraiment a ka sɔn ka interview accordé ye pour que a ka se ka nin yɔrɔ walawala mɔgɔ ye sinon kuma bɛ consulat minɛ ou bien consulat ci cɛ o t'a gérer. mais Jason mɔgɔ dusu kasilen o de bɛ na ni ko dɔw ye e kɔni b'a dɔn faransi kɛra n'a sɔrɔ miliyari b'i bolo nafolo b'i bolo diɲɛ fɛn b'i bolo cɛ ni papier t'i bolo fudu parce que e jigi b'a kan k'e ka taa kana di mun de b'o kɛ carte séjour tɛ yan ɔ carte séjour n'u nana o sɛmɛ fɛn min fɛnɛ la ka i ka jamana passeport o tɛ passeport ye wa o tɛ ni ma ni passeport t'i bolo passeport dun fɛnɛ taara don fɛn dɔ de la ka fɔ ma ko carte ɲinina i m'a faamu n'i taara consulat da la hali sisan mɔgɔ kelen kelenw kabi i b'a dɔn kati tellement que aventure yan nɔ i bɛ mɔgɔ consulat da la Mali m'u bila ka na minnu bɛ kɛ nafigiya ye ani consulat kɔnɔ f'u ka place sɔrɔ depuis olu dɔw fitinin maa minnu tɛ yen n'u bɛ da la k'u bɛ kɛ chef de guerre n'olu de nana jamana in kɔnɔ i bɛ veste ye mɔgɔ kana jamana in kɔnɔ yan o ni veste tɛ kana dɛ bon veste bɛ mɔgɔ kana wagati bɛɛ nafigiya sɛbɛnw don. kuma laban dɔ bɛ bolo o kuma nafa ka bon Kati i jɔ cikan dɔ bɛ n bolo ka don i da kɔnɔ komi ni faamaw ka surun ne fa bɛ bɔ Bagunu de Bagunu je crois que i bɛ yen dɔn a filɛ nin ye cercle de Nara depuis le temps de IBK gendarmew de tun bɛ yen mais fagali kɛra Ogosago waati min na u y'u ka minɛn cɛ ka boli ka bɔ Bagunu bɔ anw ni Motani de bɛ frontière la voilà Bale an ka capitale ye Bale gendarmew y'u ka minɛn cɛ ka bɔ sɔrɔdasi tɛ yen gendarmew tɛ yen Motanew bɛ don ka na fɔ an ka Bagunu k'an ka sagaw ta k'an ka fɛn bɛɛ suɲa ka tila k'a fɔ Mali territoire k'olu de ta don i y'a faamuya o la ji t'an bolo sira tɛ foyi tɛ lakana tɛ dugu 130 an bɛ impôt sara vraiment ni sira ka gɛrɛ an ka ɲɛmɔgɔw la o k'u kɔfilɛ an fan fɔlɔ la a tɛ se ka kuma bɛɛ b'i ba bolo ye bilahi o b'i faga sini mais jihadistes taara fɔ an ka dugu la o ni ne fa sigira ka kuma ko heureusement
o ye madrasa so sɔrɔ yen nɔ ko bɔn k'o tɛ se mɔgɔ si ma kalanso bɛ yɔrɔ rɔ k'o tɛ se olu ma foyi tɛ yen. bamanan fɛ mɔgɔw ka madrasa so jɔ don o don hali ni mɔgɔ tɛ kalan k'a kɔnɔ wa madrasa sɛbɛnni ka tableau kan ka bila. sabi bɔn ni asi. donc ni ala sɔnna bala yɛrɛ ni kuma cayara a nafama bɛ dɔgɔya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an kɔni an content na bi ta kun ye an ye ɲɔgɔn ye yan nɔ burukinabu don an nana burukinaw fɛ yen donc an kira ka na an bɛ bɛɛ fo. ni ne kati bɛ ni kati ye sa. an bɛ bɛɛ fo an b'i yɛrɛ fo i ye belebele pari kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ fo. u yɛrɛ b'a fɔ cogo di ko les plus jeunes de l'évolution. Mais est-ce qu'à mon général ça ou il est toujours là? Il est puissant maintenant. C'est courageux de c'est courageux de bala mun ne wele fa bɛ kasi cɛ. K'i ka kasi ta koto ye. Non n tun bɛ kati ka côté de la kati bɔra CDR kɔnɔ waati min na ne tun bɛ kati ka côté de la mais u nana dɔn ko kati tɛ tiɲɛ kan k'a ye wari minɛ dɔ la. Vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a lamɛn an ka foli bɛ kati. a ɲɔgɔn ye diyara yɛrɛ kosɛbɛ vraiment merci an bɛ Nasira Sakɔ fo an nana an ye to dun ka sarafogo dun ka jinibere min Asumaw Bagayogo voilà la Sarmante an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. belebele de Paris dagatigi Alaji Dani Walidu dagatigi karamɔgɔ Dani belebele wa belebele kati de Paris.